من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة الإيمان. وعليكم السلام تعالى وبركاته. سلام وأنسجرا هر الله على كمال هر الله. جمانا مالي على كمال كيشي. فسودين جو على كان كيشي تورما. دولا مرا بانغو مرا على كاكيشي. sigi kuwe ziara bami ala kandalike here tuna ala ka be sabatiya naba chamo de musumo ala ka andu alijina kono ala tira bunya kama anga shego nanga kalfo nanga mwadamu kama anga sirifu bunya kama salli ala rasul namugela namore shuina nazara kalo kletan wuluvla sa kalo flana sa bafla ani mugani nani ambi mali jamana kono ambi doila marala ambi duradugu tuna ambalma ke ananga karamogo ani angoro ke no e fadilatu e Sheikh Muhammadu Konate oga ziara keneka juradugu tuna ningene kene boy amba nyini nabago fe oga manga neme ningene kene boy ni jama nye jama boy wani ne barka jama ni alaka jama yi yananga tananga dakuri fly ami foli folo nyeshi anga président de la transition na ka gouvernement ma ningene kaya ka famu fu ka fo famu yo ka baraka ni ladriye uku clé bara bebinya
an ka diinɛ n'an ka kira m'an dege faama dagani na olu ko de ko an ka faama bilasira n'a filila ka dugawu k'a ye faama dagaba yɛrɛ dagalen don faama ye ka chauffeur de ye ni mɔgɔ min ye chauffeur daga ko ala ka mobili minɛ ni chauffeur kɛ ye k'i to mobili kɔnɔ mobili ti minɛ k'i jɔlen to dɛ a kana faamaw daga nka ni faama filila a ka fili bi fɔ bonya kɔnɔ ka dugawu k'a ye n'an bɔra yen an bɛ foli ɲɛsin tuna dugutigilakaw ma juradugu bɛɛ dugutigi fɛn o fɛn b'a kɔnɔ an ka bonya bɛɛ dafalen b'o kɔrɔ ko nin ye kunandiya ye an ka dugu la yan nin ye barika ye an ka dugu la yan nin ye jidi ye an ka dugu la yan nin ye bɛn ni kɛlɛ ye an ka dugu la yan nin ye alakira jogoba ye an fɛ yan tuna dugutigi ala y'a kunandiya ka ni jama sanu fara ɲɔgɔn kan i ka dugukolo kan cɛ dɔw bɛ yan walahi minnu y'a to ala kama muso dɔw bɛ yan minnu ma u cɛ janfa olu bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ anw fɛ yan bi ko ziyara ni kunandiya bɛ yen nin don a m'an ka dugutigiw fo k'a fɔ dugutigiw ɲɛna hali bi u ka fara an kan k'an dɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen n'o bɛ se k'an dɛmɛ u k'o kɛ an tɛ foyi y'u den kɔ wa an tɛ foyi ɲini dugu la bɛn ni keleya kɔ an ma na tiɲɛni kama dɛ an nana dilanni de kama dugutigiw k'o dɔn o kɔ n'an bɔra yen tuna alimamilakaw an b'u fo alimami fɛn o fɛn bɛ tuna yan a n'an ka madarasa karamɔgɔw ani wajulikɛlaw an b'u fo k'a fɔ alimamiw ye ko anw de y'olu ka baaradenw ye alimami ye chauffeur ye ka taa ni silamɛw ye alijinɛ kɔnɔ wajulikɛla ye parandi ye ka se ka misiri kɔnɔna fa parandi bi mɔgɔw ɲini a bɛ taa don i la wa ni mobili kɔnɔna fara tewu parandikɛ b'i gulo mobili la nka chauffeur bi ɲɛfɛ o tuma anw tɛ misiri sɔrɔ alimami bɛ misiri kɔnɔ anw de bɛ mɔgɔw wele ka mɔgɔw da ala la ni min dara ala la o b'aw sɔrɔ misiri kɔnɔ yen anw tɛ foyi ye a ka baaradenw an b'an ka alimamiw fo a n'an ka karamɔgɔ bɛɛ o kɔ n'an bɔra yen karamɔgɔ sanuma minnu bɛ podium sanfɛ yan k'u yɛrɛ dɔgɔya ka micro di u ka kalanden ma nin ye bonya de ye an b'u fo an kini n'an ɲuman fa bɛ karamɔgɔw la dɔnnibaa laalimu tiɲɛtigiw minnu bɛ se ka su bɛɛ kɛ kuma la dɔ ti da dɔ kan olu bɛɛ u yɛrɛ dɔgɔya su in na ka micro di u ka kalanden n'u den ma karamɔgɔ b'a fo a fɔra ta de nin tɛ hasidiya diinɛ ye an ka nin diinɛ in tɛ bɛnsɛngɔniya diinɛ ye aw de y'an dege silamɛya ɲɛna ɲuman la nin ye silamɛya ɲɛna ɲuman de ye wa ni silamɛya ɲɛna ɲuman tɛ nin tɛ kɛ fiyewu ka ko bin ye i bɛ mécanicien fila ye teriya la ka soudeur fila ye teriya la mais karamɔgɔ fila n'i ko dɔ bɛ di ɲuman tɛ fɔ bilen fiyewu mais aw filɛ k'a yɛrɛ dɔgɔya ka a ka bonyaba to a la ka a den n'a ka kalanden bila micro la o silamɛya kɔnɔnajɛlenya de ye karamɔgɔ an b'a fo ka ala ka kuranɛ aya kelen fɔ a ye wa'tasim bihablillahi jami'an wala tafarraqu hey a kana fara hey a ye ɲɔgɔn minɛ hey a ye ɲɔgɔn minɛ hey a kana fara kuma fila don an ka ɲɔgɔn minɛ maa wɛrɛ tɛ yen fɔ ala Mahamadu ye ciden ne ye ɲɔgɔn minɛ o la an tɛ fara mais an farala karamɔgɔ ka farali yɛrɛ ala ko kelen t'a la diinɛ ko yɛrɛ tɛ kuranɛ kelen ala kelen kuranɛ kelen lahara kelen magan kelen kira Muhamadu kelen ka taa o kuranɛ ɲɛfɔbaw fɔ ɲɔgɔn kɔ ni kuranɛ tɛ dɔ tɛ ka tiɲɛ fɔ a ka bon kunkolo ma mazabu ni diinɛ taabolo seko ko ni ɲɛmaa ko o kɛn bɛ k'an ka kabila n'an ka diinɛ ko bɛɛ dabila n'i tɛ ne ka mazabu la ne t'i jate silamɛ ye n'i t'anw ka taabolo la i tɛ silamɛ ye n'i t'anw ka sira kan i tɛ silamɛ ye mais nin ye mun diinɛ ko ye kuranɛ yɛrɛ ye min fɔ an si t'o kan bilen mali bɛɛ i tɛ karamɔgɔ fila ye ko dɔ ko jɛnɛya bɛ bɛn ko dɔ k'a ti bɛn an ma ɲɔgɔn fɔ a jɛnɛya la an ma ɲɔgɔn fɔ a suyani na mais an ka ɲɔgɔn gɛlɛn bɛɛ ye komisɛnniw ye i b'a dɔn ko sɛtanɛ fanga sera an na n'o tɛ kuranɛ na ala ye diinɛ min fɔ o dɔnnen don o tɛ ko dogolen ye ala ko kuranɛ kɔnɔ ina lazina
آمنوا وعملوا صالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ماذا تنينغا قرنا كو بجانا مكرو بالله هو علىكو قلتنا ماذا ممتار جننا كو دي جمكلو منو ندالو على لا كسر على يكبار ماك كدا على لا كسر على كيماك كمغو ويله كنا شيما يربي تشيكا كمغو ويله كنا سبالي ما ويره سبالله ni dina mazabu mi kurane ere kishi jomunu vo oyni meni ne izigi anabi wajuli ke nga mazabu ni nga tabulu ani nga karamogo mo defa ka beto ya oh ni ndara ni fana bina atake ku o ba fugo ne bi jana makono o ba tafo ni mina kun kambe khafi fa le tay che hali ku vi tayro ere to dobli me ala jongo kurane na ko wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin koni ala makire ci foy kama fo damo nga bolu herela bo kanamo ni kanamo min sigiraya ni mona ni mo ma bolu herela o bayra kini kire ka sirafe ni kuma mishido otuma addo koni dine kelene islamay kelene wa atiye muhammadu we ala ko kire ma ite foye ci dengo me muhammadu te foye femina ci dengo est ce que mo ko kan nyeku nyino labli ala yɛrɛ kira k'a fɔ i tɛ foyi ye cidenko tu n'es qu'un messager mais o fɔra kira ma yɔrɔ min na hali bi e bɛ ka ɲɛkunya ɲini o ko la n tɛ ka bɔ ko da ye Jibirila jiginna cɛ min kan karamɔgɔ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn tɛgɛ fila minɛ ka ɲɔgɔn sen bila walayi n'an ye ɲɔgɔn minɛ bilayi silamɛya bɛ dɛmɛ n'an ye ɲɔgɔn minɛ Mali gɛlɛya bɛ bɔ mais kabako ye min ye i bɛ mugutigiw ni marifatigiw ye Mali nɔrɔ la o bɛ ka n ka Mali kɔmɔbɔ juguw bɛ n'an kan ka n'an ka mɔgɔw faga k'an ka forow tiɲɛ k'an ka ɲɔw jeni k'an ka musow violer ka daa sago an ka tuma min na o waati anw ka karamɔgɔw de sigi bɛ taabolo ko ni mazabu ko la telew ni arajow la a ka bon kunkolo ma quoi a ka bon kunkolo ma jamana cilen filɛ u sigi bɛ mazabu defan ni taabolo defan na i b'a dɔn ko kunkolo tɛ ka baara kɛ fiyewu o tuma an ka nin diinɛ in ye bɛɛ diinɛ ye ɲɔgɔnminɛ diinɛ laadiriya diinɛ danbe diinɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o diinɛ wa o de y'an sigi yan su in na wa o de y'a to su in na nin dɔnnibaa laalibubaw yɛrɛ dɔgɔya k'u sigi ka kuma di maa kelen ma k'o lamɛn karamɔgɔ an b'a fo yan k'aw barika da nin ye silamɛya tiɲɛ ye walayi a y'a jija ni diinɛ taabolo bɛ yen min ye tiɲɛ ye ziyara don ni mazabu bɛ yen min ye tiɲɛ ye ziyara don ziyara ye ala barikada ye ziyara ye waleɲuman dɔ ye ɲɛnamaw ni sugu bɛɛ ye ziyara nangariba yɛrɛ kɔni da yɛrɛ kalama n'o tɛ n'i ye ko faamu n'i ka mɔgɔ banana i bɛ taa lajɛ mais a sara i y'a janfa n'i ka mɔgɔ taara polisi la don i la gendarmerie la masigi ni somɔgɔ b'a la bɛɛ bɛ taa lajɛ k'a ɲini ka intervention kɛ pour a ka bila ka dumuni di kasoladen ma k'a ɲini a ka bila mais anw ka silamɛ suw bɛ kaburu la ala faama ka kaso la anw y'olu don k'an kɔdon ni gɛlɛya ni dɔ bɔra ye dɔ bɛ na bilahi diɲɛ faama y'i ka mɔgɔ minɛ aw ma se ka sigi ala faama ye an faw minɛ kaburu kɔnɔ ala faama ye an baw minɛ kaburu la ala faama ye an karamɔgɔw minɛ kaburu la an y'olu su don dɔrɔn k'an kɔdon k'an k'an sigi ni gɛlɛya ko ni dɔ bɔra ye dɔ bɛ na ziyara ye barikada ye n'an bɔra yen an bɛ foli ɲɛsin groupement leader ma nin yɔrɔ in na yan groupement leader spirituel jeunesse n'a maakɔrɔbaw an b'u fo yan olu nana u na kuma la n'olu kuma na sisan ɲansɔrɔ an ka diinɛ ko banna an bolo ɲansɔrɔ an bɛ ka ala bato cogo wɛrɛ la min ni kuranɛ tɛ kelen fiyewu groupement nana a na kuma la ka na dogolen o dogolen kun bɛ yen ni sen kun n'an b'a kan k'a bɛɛ bila kɛnɛ kan pour an ka barika sɔrɔ silamɛw ka barika sɔrɔ yɔrɔ silamɛw ka dugawu sɔrɔ yɔrɔ a bɛɛ kun dilara an na k'an sigi ten minnu ko ziyara ti bɛn minnu ko mawulu ti bɛn minnu ko muso tɛ suli cɛ ye minnu ko mɔgɔ tɛ suli i bangebaa ye k'a bɛɛ ye kelen ye mais nin ye mun diinɛ sugu ye diinɛ dɔ k'a fɔ k'i ka n'i suli i ba ye i ba min y'i kɔnɔ ta kalo kɔnɔntɔn k'i n'i ba bɛɛ ye kelen o mun diinɛ ye diinɛ min ko i ka n'i fa bonya k'i n'i fa bɛɛ ye kelen o mun diinɛ ye diinɛ min ko an kana nisɔndiya kira ka hɛrɛ la o ye mun diinɛ ye diinɛ min ko an kana ɲɔgɔn barika ɲini o ye mun diinɛ ye o tuma groupement nana ka na dugwadenw ka diinɛ de ye groupement ye dugwadenw ka tɔ nin kɛnɛ in ka y'an b'u fo
namorai angara mo belebele amba fo ni ngene ngaya no e shagana jawra amba fo ya shagana jawra dusukun mandigi do nye fedo e shagana jawra la o soro li kagale beto soro hasidite ikakalande ka songa boli o no fe ko bonye ikakalande ka songa korata ko ira jela ikakalande ka songa ta bursu kono no fe kana shinye kono muluya jawra mi fu wallahi aloko abitu angono shagana jawra kanga fu de e Sheikh Mamadou Konaté karamodo ambe karamodo kabo bamako kana shiava nginye kono ya amifu wallahi namorai ami foli nyeshi awa nyere korakema ananga karamogo no e Sheikh Mamadou Konaté ami Konaté fu ka Konaté barkada ya ka wala nyundo Mamadou Konaté faso jolado Mamadou Konaté dugal dedo Mamadou Konaté hineni magari bala dame bala ladriya bala fantriya bala Mamadou Konaté jogo bala minu ngabo ka barkada ya wallahi ningene ye kene mi ne ka kene de ni ne ka kene de Konaté ma fona ma doshi ko ali aba fo de ko ndoko na nyo yoro ndoko jija da an chestri me ziara ingeoke ziara mi ke tunaya akeoke aba soro ledu bari bolo dugu dola minu ndine do ka wati jange mo ka labe bebane ni bo kala mo ko ziara be hali shuina ne kuma wajuli ke dugu dola ne ziara de me kunu mo internet ka ko dugu wajuli reporter ka sika na shuina wallahi ene jedara ayo wa shini shu fene bi yoro dola wajulla nga mo be ka ba abdul sika tola ne flaga tourne ke sisa dugu bisheke ni ko ka tugu nyona bo o ledu dile ko ni ika kibora nana iba sura akuruli ka be ka kala ka ladire o kofe o bi gele o de ba to an setiye ni ngene chamanga no te ni na le bi nyunga la ma febela ama nyu zoro kene shiga na ma fon ko jije ki chete Allahu akbar ni ngene ngaya mbiri jigina ambalma kala no Sheikh Bango Amadou Sidibe wallahi ami dugo ka e kene ngaya Konaté de ni Amadou Sigi dodo aydara fe ko ndogo ali neni eni Amadou e gakulu sabaye Bango ya kanga nyom mina nga chestri gakulu saba ko ne ala sona ko dumuni bidu gakulu saba gakulu kile tara Konaté ato enne ya dodo ami taku yananga tanga chestri ngoro nga chestri amani yoroshi na manguraje ko no jija mi ka febe ijija ikado andu sukubi no fa yorobe ijija wa manyu ngara ma febe la nyere nana biya ko ndo isra so wa zira so koy jama'i nyene ka jamadi aya bismillah anga fuli bi na baka be dugu yere dogoya kananga dugula bi tunaya anga fuli bi be anga dugo bi be ananga barkada jamana munu ye wele jabi ani mo ga duro me dona ni bara labanena ambufu karangere nyana gleki tigi nunu ko labanaw kabu nanaw masigi hali tumuni kele baro bulu pour ko ga labe anga sega sigiya angu na me so no gola ani bara dola men yan wulle kana sigi kene labele ka limere munu miya ko jom munu miya modo de gleki boya ka baraki ambufu mogo e bara do ken ngoyna ambi befu ka be barkada o ko fe anga tumarange fengo fembe no luma yazoro Konaté kanumba wala nu kan temo yazoro amufu na mora anga mejo be kene kaya meja chama biya ka faranga television soka tele oratem ani sirfla tv ani fayda Mamadou Konaté meja aspem ani meja stragoro jada 24 ani kenyere meja chama me kene kaya anga foli bi bay ka fo ni be dine bara doy woni be dine de bani doy pambe kan jija ni ala sona fendi ci o ko fe
kalande munu yu yera dogoya ka jeni Muhammadu Konate ka karamogoya n'u bi baara k'a ye n'u b'a ka kalanbulon la nin kɛnɛ in kan b'u fo k'a fɔ kalandenw ye u ka barika ɲini dɛ barika ye tiɲɛ ye a bɛ karamɔgɔ min nɔfɛ n'o ye Konate ye Konate karamɔgɔ ye Sɛkinɛ Jawara ye an ɲɛ b'u la ɲɔgɔn bolo bilayi Konate bɛ min kɛ Sɛkinɛ ye an bɛɛ ɲɛ wale ɲɛna bɛɛ b'a dɔn o tuma an yɛrɛ k'a karamɔgɔ bonya pour a ka barika sɔrɔ don dɔ a ka se ka cɛw mara a ye barika ɲini dɛ a ye barika ɲini a ka nafiw ka kumaw bila an ka taa ɲɛfɛ ni dɛrɛ kɛra wulu ko kan a bɛ tulo bɔ ni mɔgɔ dɛrɛra wulu ko kan a bɛ kasi Konate dɛrɛra wulu ko kan jago o tulokan ye a y'o tulokan ninnu to yen a ka taa la salamanta fɛɛrɛ t'i bolo k'i kisi jɔn tɔɔrɔ ma fɛɛrɛ foyi t'i bolo o tuma minnu bɛ fɔ an karamɔgɔ ma jugumana an k'olu filɛ an kɔ n'o tɛ Konate ye ɲani min ye anw fɛ Banikɔ yan dɔɔnin tɛ dɛ Konate ye tɔɔrɔ min sɔrɔ yan anw ka Banikɔ ka bolo yan dɔɔnin tɛ dɛ su ni tile k'a lagosi k'a dɔgɔya ka kuma jugu bɛɛ fɔ a ma mais a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka sabali o de la a fɔra i ye ko inna Allaha ma'a sabirin Ala ka bonya fara mɛ sabali jɔn de kan a ye sabali Ala b'a wasa sabali kɔrɔ ye jumɛn ye ka sabali i tɔɲɔnnen kɔ ka sabali da sagolen kɔ i kan ka sabali k'a sɔrɔ i ta ye tiɲɛ ye a bɛɛ fɔra Muhammadu Konate ma anw fɛ yan Banikɔ yan k'a bɛɛ k'a la yan wa a yafara bɛɛ ma yan o de y'a to bi sera wa ni Ala ka jɛ ye sini bɛ se wa sini ka ɲi ni Ala sɔnna a y'a jija a ka yafa ɲɔgɔn ma n'an bɔra yen nin kɛnɛ in nka an bɛɛ karamɔgɔba n'o y'an ka ɲɛmaaba ye Seyidi Sherif Usmani Madani Haidara nga mɛ Al-Fatih Limaou Gulika c'est l'homme qui a débloqué ce qui était clos. Nasri Hake Bil Hake, c'est l'homme qui a aidé la vérité par la vérité. Le guide spirituel des croyants dit non à Seyidi Sherif Ousmane Madani Haidara. El Mourchidou Dal al Kitabi wa Sunna Sanusi Waza El Muhilbaya. Mais Haidara Foya. Haidara Barkada. Awali Mando. Kadugo ke karamogo ye sijani kenen la mojuma ala ko dani choroba ma Konate ka barka usoro kacha Konate sirifu barka nyini ay Haidara barka nyini ne bo kalama ay barka nyini Haidara la billahi ne bo do o ka bo Haidara ra tay nango fi Konate basan Traoré barka nyini ala ka dawro ne seliba o seliba ale tun bɛ sagajigi ta yan ka bɔ a ka so ka taa di Basa ma tamani ala ɲɛda kama ko Basa ka dugawu k'a ye Konate Mamadu Konate barika ɲini dɛ a y'a ɲini faso kɔnɔ k'a ɲini faso kɔfɛ barika sɔrɔlen kun tuma min na ni mɔgɔ 2 ni 3 sɔrɔ la a y'a ɲɛsin a faso de ma mɔgɔ dɔw bɛ yen n'olu ye bonya sɔrɔ i b'i kɔ don k'i yɔrɔ janya faso la parce que faso la yan i bɛ min dun yan i t'o sɔrɔ yan o i bɛ min dun yan i t'o sɔrɔ yan n'i bɔra Bamaɲare ka na fadenya kɛ burusɔnmɔgɔ la yan burusɔnmɔgɔ tɛ dangaden ye dɛ e de ye dangaden ye Bamakɔ nɛɛma k'o bila ka na fadenya kɛ burusɔnmɔgɔ la o kɔni ye o danga de y'i kɔ anw ma se yan fadenya kama bal Konate nana faso la faso kanu kama silamɛya dɛmɛni kama ni bolo fununa a bɛ bila a tigi de la anw tɛ kɛ foyi ye foyi yan ni yan ɲɛna o y'an ɲɛna ye ni yan ma ɲɛ hali ni diɲɛ bɛɛ ɲɛna anw ma tila o de la an y'an ɲɛsin yan ma Konate bɛ min don nin kow la yan aw ɲɛ bɛ warimisɛnnin minnu bɛ sɔrɔ o bɛ n'a fɔ 30% ni baara in na koyi o tɛ foyi ɲɛ nin ko in na i bɛ min don faso baara la i t'o dɔn diɲɛ yɔrɔ si la ni nin ye Bamakɔ ye a dépense bɛɛ ka nɔgɔ Bamakɔ ta ye Bamakɔ ta ka nɔgɔ ni yan fɛn bɛɛ ye mais parce que mɔgɔw bɔyɔrɔ ka jan fɛnw bɔyɔrɔ ka jan fɛnw nayɔrɔ ka jan wa kɛnɛ yɛrɛ bɛ cogo min na an bolo yan i b'a sɔrɔ an bɛɛ ye fantan ye ɲɔgɔn kan yan ni duguba kɔnɔna don setigiw bɛ caya la dɛmɛ bɛ caya o tuma Konate bɔra n'a ye Bamakɔ ka bɔ n'a ye tunga fɛ ka na n'a ye faso la faso kama ni faso m'a dɔn ko nin y'an ka ko nanen ye o kɔrɔ ko faso m'a ka baara dɔn nka an y'a dɔn faso y'a dɔn
munu be ko fa olu ka wuli angata faso ya do ko mi kalo jora beti kalo do ngeli kalo kile folo do bayi kile flana do bayi atan duru do bayi do wona ti yeli rek fiu kalo ko tede mo do ti yeli ke fiu ogma min yete kalo la ni ko fo ka kalo e jagoya e de filla no nyaado ko kunate ma nyume ko kunate ma boy ko faso kan nado ko dine tigido o ya on ngode on mi ala fo ala minye o donia ira ona bo atemina o hine kan ngimine yana ka kalo ko ni ambe kunate fo ko so ka barkada ka fo ngoro ke aka jija ban go man wode araba kala ma ni nana naye ya o le de o ki teme ki yele ya o bi teme ki sama nga jigidi ka nyon de me ki sama nga jigi kanyon de me ki la gochi kanyon de me ki mo tu jugu fo una fevila o makajie kono fi mais ale o bere teme bidugu jara woni mamin zaballa ko teme dugu warabi jemi nga bonini wa aidra ande go dela kunate akramo shagna barga nyini kunate bangbo barga nyini kunate bango be barga nyini kunate sirifu barga nyini kaklega sirifu ba barga nyini barga sorola fa be fe o ni o seta o tobe ala bulusa ala ka here kanai o ko fe na moray apalma ke na dinge anaka kalande noe ali badra sangare jamia ansar dini wajuli kala do bamako communiste sila kasri yirma jo kado bula kawolo aw febban ngoya jadala sira ko ngulo bu ko minna o shina e so wajuli dugo ye nyo zora ya ku be ku bismillah ko yayi an ga dugo e ban ambe ban ngoya shina ban mo wajuli o kadne li jeen robbe tay parce que ne domo ubia mfa domo ubia nsomo domo ubia mi ko tugu talaje otmani domo ubi yoro mina o maka no pili bana ya abana ayo ola ni idomo ubi yoro mina o maka ngano ya o maka ngano ya ola nin kene boy kene mi nanya nyere sura kono amini soja ni on faso de awnya ye je jamana be développer le do katme banu ka mais ka banu bota pew o sababu ni o cheba do ka kene on va ziara banu ka de bin ne so ta gata ka batike basaba ko ziara kan ne so boli ka banani tige ko mawludu mais ka sago kan yere fe asa o sababu bado e Sheikh Fadilatu Muhammadu Kunati oh namase ka farako ko deme anda do anyara be ke mashabi ayo ali sangare be ya shuina ka dusugun mondigi lafia dusugun jugutigi ki ni trefana parce que ni ziara kera no ma yenga de lu fossa abitigi do kono ko aw metu do la aw ndete de aw ye fakele bakele dusukun gele ngani ya kele mazabu kele karamo kele ni shiro kele o ya onde basa do rotala wa halini amma kene minzoro amo famu dusukuna no te ne ka mawludu min gara sira ko jedala ni aidara de shedama no make ni karti gla ka chingoro kema o ya sura be tuga fe jamana kono voyage la fona ya faranya famu fana mais on nga nyonye kenoka abe nafiki datike ka dusuku nyumantiki lafia o kuma shina dagure flamana noya abnu lame ka fo ame kene mingani alaka kene ni to wajabi kene islamo ni dine ye dine sanomade wallahi islamé yala mana ka tura kunka mais on mi fega bla bolo mi ngaw de lafia bolo hey anganyo mene hey angana fara tunaka oni here anvaya bi tuna jeunesse ni here anvaya
ni jama kulu sanuba ye ala ka jama nunu na tama nga dugukolo kan ni barka ye an ya na ye ɲɛgɛn di nunu ma o ka don an ka ɲɛgɛn kɔnɔ baraji b'o la min ka bon n'a ye siyɔrɔ d'u ma baraji b'o la min ka bon wa ni min dɛrɛla an dunaka an ka yafa dunanw ma parce que nin ye dunanw de ye u n'an bɛ an balimakɛ nɔfɛ an fɛ yan u n'an tɛ fadenya la u n'an tɛ kɛlɛ la u n'an bɛ bɛɛ de la o tuma an ka dunan ninnu minɛ komi an yɛrɛ ka dunanw an k'u minɛ komi an yɛrɛ taw an kana fɔ ko Konate ka dunanw dɛ nin y'an ka dunanw ye wa nin ye tuna ziyara de n'i y'a fɔ Mamadu Konate ka ziyara tuna a bɛ faamu o la mais nin ye anw tunakaw ka ziyara ye wa nin ye baninko ziyara fɔlɔ ye pour i ka faamu o tuma an tɔw ta bɛɛ an bɛ ɲɔgɔn ladege de hasidi de ta cɛna hasidi bɔnna n'an ma se ka ɲɔgɔn ka ɲuman fɔ o ye bile de ye o tuma nin kɛnɛ ye kɛnɛ ye an kan ka jogow jateminɛ n'an nana ko ziyara dugaw bɛ jaabi yan kuranɛkalan minnu bɛ kɛ yan wuridi minnu bɛ kɛ yan ala tɔgɔ minnu bɛ fɔ yan wajuli duman minnu bɛ kɛ yan olu bɛɛ ye barika ye ani hinɛ ye ani kisi ye an bangebaa siw ye ani silamɛ siw bɛɛ ka tila k'a kɛ barika ye an yɛrɛ la k'a kɛ jidi ye an ye mɔgɔ dɔw ni dɔw bɛ fama ni ziyara dɔw tɛ u tɛ ɲɔgɔn ye fiyewu bi an bɛɛ ye ɲɔgɔn ye bi silamɛw bi a dara kɛnɛ min kan o kɛnɛ ye kɛnɛ ye min ka bɔ ala bolo n'i y'a ye jumadon bonyana silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan don n'i y'a ye selinjini bonyana seliba bonyana silamɛw ka a dara don wa silamɛw bi fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ o kɛnɛ kan hali o kɛnɛ bɔgɔ ni bɔgɔ tɔw man kan nin ye kɛnɛ bɔ ye nin ye bonya kɛnɛ ye o tuma n'an y'an yɛrɛ sɔrɔ o kɛnɛ kan an ka kɛnɛ basigi an k'an dusukuw ɲa an ka yafa ɲɔgɔn ma mɔgɔ o mɔgɔ tɛ yafa mɔgɔw ma ala tɛ yafa i ma an bɛɛ sigilen filɛ ni kɔlɔsi ye ko asagifurula ala yafa ma i ye ko dɔ kɛ ala la wa bɛɛ b'a dɔn bɛɛ ye ko dɔ kɛ ala la bon e sigi bɛ ko ala ka yafa i ma mais e k'i tɛ yafa mɔgɔw ma mɔgɔ o mɔgɔ tɛ yafa i jɔɲɔgɔnw ma ala tɛ yafa i ma silamɛw an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka ɲɔgɔn sen bila wallahi n'an ye ɲɔgɔn sen minɛ an si tɛ taa ni ma da la sisan kameraman dɔ ka dɔ sen ta u ka taa an ka ye o taa ni baale de ye o mais n'an ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ a bɛ se ka taa ni yɔrɔ min faamu gɛlɛyara a bɛ ɲɔgɔn bila ye bonya kɔnɔ mais n'a kɛra ne bɛ min na ne bɛ sira min fɛ n'i ma t'o fɛ an tɛ maaya kɛ maa si ni maa si tɛ se ka maaya kɛ wa n'a kɛra o ye an ka diinɛ in yɛrɛ bɛna kɛ fitinɛ diinɛ y'an bolo pour que ka diinɛ b'o la ka diinɛ kɛ kira ka diinɛ ye jogo diinɛ an ka jateminɛ kuranɛ kɔnɔ ala ye kira mankutu kira mankutu sera degere la fo ala ko kira ma ko Muhamadu cɛ ka ɲi mais kira mankutu min ka di ala ye ni mankutu bɛɛ ye o de ye Muhamadu bi jogo b'o kan ko ala kira bi jogo b'o kan sallallahu alaihi wasallam mais an ka karamɔgɔw mankutu ko jalamugu kun ka bɔ an ka karamɔgɔw mankutu ko forokiya kun ka bɔ karamɔgɔw mankutu ko mobili kun ka ɲi jogo kelen tɛ yen ni jogo tɛ yen silamɛya tɛ yen wa ni jogo tɛ yen hɔrɔnya tɛ yen jogo ye adamaden de ni baganya tɛ foyi tɛ se ka taa ni jogo tɛ bon nin kɛnɛ ninnu ye jogo yɛlɛma kɛnɛw de ye adamaden ye kelen pe de ye a bɛ fɔ min ma ko n'i y'o sɛbɛn sisan dɔrɔn o ye mɔgɔ ye mais o mɔgɔ in o de ye jogo yɛrɛ ɲuman ye ye jogo ɲuman ye nin y'a pili baale kun jogow kan ka jateminɛ n y'a f'i ye n ko adamaden ye de ye o de ye jogo ye ni jogo ɲɛna o de ye bon o tuma n'i ye bazɛn sɔrɔ k'o don i bɛ zoro fara kan o y'a kɛlen 10 ye nin fana banna kuma nin bɛ ka sasa dɛ k'a f'i ɲɛna ko adamaden jogo n'i ye bazɛn sɔrɔ karamɔgɔ k'o don i la i bɛ zoro fara kan a bɛ kɛ joli ye 10 o ye 10 ye n'i ye mobili kura sɔrɔ i bɛ se ka zoro fara a kan o ye 100 ye 100 n'i ye étage jɔ i bɛ zoro k'a kan o y'a kɛlen 1000 ye n'i ye muso caman sɔrɔ i bɛ zoro wɛrɛ fara a kan a kɛra 1010 ye ni den cɛyara i bɛ zoro k'a kan a kɛra 100 ye donc o tuma zoro ninnu b'a jidi ka taa mais n'i ye ni sama ka bɔ yen dɔrɔn a bɛ kalan ko zoro a si tɛ baara kɛ fo karamɔgɔw a kana to ka tila la ni tilara la kufu bɛ tigɛ an na
karamo akana to eka klara ni eklara na billahi abika baray parce que karamo sababi ala tigara minu na qur'an ko aha kafir bi janama kono me karamo sababi don ba saba jamakulu saba ala re tu fefiu wa tigaru ko karamo mi islamé cedo asigira migro la ay muso fle kanata o de muso la ay famo fle asrana kasonya ay murjugu fle asrana fali ay islamé yoro do bla ala ko karamo mo damila ngane ala ko te atu karamo flana mi ala tigara la fil qur'an karamo mi chefo ya bedara la ko ay chefo fo mo be klubo ah chefo rasada me karamo muso sunguruba adengu 220 mugumane ni tango ni parabolo ni juin ani sani ni furebe sirala nga ala ko karamo ke mo damila ngai ka mara ngote ani tikerila karamo sabana mi e chefo aga marabi chenka me karamo are jogo jijoro o te ala tayfiyo bonya ala tadi wallahi karamo nami ala fo andala anganjo ala ko fe mbaluti me nanye fe do fo andala ko ala me fe do be jijoro minde ala ilabe billahi ibi malu ala kira ko al ulama warasatul biyai oh les connaisseurs vous êtes les représentants des messagers Tulbo awdeye nabimo nchenta bowe me fej menga boni kirawe foy momone kirawe bo kiraw ko fe nabimo ne be o olu nchenta bowe fej menga boni ton ba cheti foy I worolu tega kono bi so tega kono bi shudu denguni do karamo de bi wele ni ibna furuke karamo bi wele be furusri ni fatura karamo bi wele be shusali ka wolo bolo ka saw bolo ko ke gi shudu olu ka place ka bonne place be mais moment ndogoya nani nana qur'ana ko nani nana akira ko nani nana jogo ko amibi o ni ngene de kene ka jogo jatimne kananya ranga maboka kananya ranga bangi boka minu ngara ngana ma sababu we ni sai usoro bi ummo ko banga dola nanga sarakati ay dugo ga shuyere islamé shu mo be islamo ga dugola anu ga sarakati ni karamo mi ngo dugo tige shuye o te bashi andi kele andi idoya kana dugo ki tay on ma ka ndaw ya bana e dugo tige shuye e sella shuka ma shuka zeli korojme shuka zeli dugo e shuye e ko dugo tige shuye inani jo shuka na kibna sili kele seri mana ba bi dugo kire me dugo tige shuye yoro mina dugo kan ga nyama ya ni dugo kare nyama na ma ga shuye wa ira kam ga shuja fada ni nana kaburu do re wajuli yoro wallahi kina ga bana laba e kira mene bakiya kaburu do la ay don ba benyin ngaw me karamo ko wena ko nyinga minu ngo ziara ko amai minu ngo ziara mushriku ye wal mo ko bidado wal mo ko haramu do unyinga ko kira ga bana laba e kira mene mini uba fiye ko bakiya kaburu do unyinga ko kira kunda me shukura do uba fiye ko ayi akundara muna ziara o ziara de bonyo ye wa ziara e jidi ziara e kishi ni ziara te dinete mina ne fiye sisa ala kira ko chogodi ako ale jine flati do abada faka ke mumni e koroye kadda ala la ka je inni ko ka ala take nale do ala la njena ne ko nya ala take abi fo de ba ko mumni ni chedo ni musoro muminatu mogo min dame ala la ka je annige ko ka ala take mogo fugala te mumni jina kala wana te mumni zo wana te mumni ko mumni mogo min dara ala la kadda ala la ka je annige ko ka ala take wa ko atige mumni abada ko fawka lemania ko lemania ere kalpiye woro afolo kadala ko alabe aflanga kadda meleke kula asabana kadda kitabu jiglona ananina kadda lahara kula aduruna kadda kirola aworona kadda latke mani jumana ko ni makila ite lemania joy me ko lemania ine ko de soro to shitola ko fanga nyonkanu
ni kanu te foiti o la nabla Isa alayhi salam ayaka kalande waju ay minge ku waju kanu na kata sandai kanu e febe ni kanu te foiti ala ni kanu te kabobo mago klimo goro kanisi pusher la abika ni kanu te ni mbole fle aka so daga bana kono ni pili bale ku kana sigi ya obika ngo kanu de febe kanu ala kire go storo chugo de telli mane woro la ko fo anga nyonganu bo nyonganu ko kechugo shite nyonganu na ko fo anga ta bo nyonye anga nyugo ziara ibiga kuma iva mo anga foli cheri foli tsaka kan nyonje na magere nyonao o ziara re wallahi sakatula alijine pie ziara do alijine pie ziara parce que afara ko mumniya pie ko elle moniya itidu alijine na fika ke mumniye itike mumniye fika le moniya itil le moniya fo aka nyonganu ti soro fo aka tabo nyona okuma ziara jmai nuti arabu kame o bonyonye okuma bonyonye ere de dine ala kire sallallahu alaihi wasallam ako islam ere ka buika so ala nyeda kama musugo afari tede war misene mbotani nyonje ibori ka so ala kama kati islam nyofo lillahi rasul ala ranyela kama ko baraji mola kitabu dogo hiji piworo ka buika so ala kama kati islam nyol laje kata ziara ndiga kuma mun de kata ziara parce que laje le ziara de o na me ziara la nu ya la goshi anga ngodo ni tere kara wulukuka jago ya ka tulo boy andra ruka islamia barka sororo de bon faya islamia dubo bebe on ngani dabolo da ni nyomne tabolo ni dame tabolo ni yanga mali yere jolai dine o dine na na jamana kono na ma jamana yere kutim no e jamana yere sharia sunyi aka na da koro ni dine olu toga dro dine bibi fengura ne pour aka lame so aka abonya folo ndata tinya mais afora de ko ni te olu tala ko ki faka kabo yoro ba do olu te nda dine na fara ko kreci ko here l'islam ko ni farala je fa o fengama mindi here sama o ba ko islamiyat tunula afara kanga mbo mo shibla bo mo shiko kara keleya ko bo mo shi ni adiki kafira dogo ni ya black islamé boy ka flesisa ni mam ya bo mo shibla fi disi o be munyanya ya o e kele kungoli ni mi ya bo mo shitike le tere ni mi yere bo mo tike o be munjonye ya e jolle be bo no to nga fando lawo o kuma islamé la bo mo shi kamisala mogo be bo mo shitike de la kulushi kamise mogo be kulushi tigi de la jalamu kamise mogo be jalamu tigi de la wa ayra betere mogo be tusku de la ani kabara jonga nya ani joga bara otuma ni jamakulu muniye ampe nyum fara nyunga ko mawarete fo ala momudo chide awun nara ma ba ko ni ma nyongola ni kene ka boni ala ka kene de ni bonya kene de ni karama kene de hal ni kene miniti kele sigi nafa ka boy ga nyarama ben naflay parce que ibugo kayto nyedore me bina mabo ka kuma meya ka manimo nga bare ya ka sebe mu meya ka barga sororo meya musoro biya iba soro keme ka glat ga chala bi obina me ko haramu obi glat ko o e barga e awna ya awmun ya fo o fana e nemani kishi anga islame shuwe kene sigira mun ndokola de do e daga denye no bora ba ja do afala do mo gote afashula no bora o ta afashum ne kanya do mo gote afanyana mana no bora o ta afanyana mam ne kanya do mo gote barmayala no bora o ta sinyitu otuma wadu de ren na faye odi ni wati sra ban warne okay asra okay o ko wati min drama ko sra ami do ke be ka do ni be fe chen yere la anni so jara am farfunna am minni na baga be fe am be ka je ka am balma ke deme no e Cheikh Mamadou Konate alen temeni e ban wo demeni di alen temeni islamia demeni chen mi ga ngapuma alidu ka be ala kanda ma fero fo mo godo la mintina ayide
abene do yan o kuma ni ngo min be cogo mina to te wuli parce que nda fo fuy kama ni nga alata wanda fo bada ni ma sega sega a sega sega le bane ko o de ya fala anga kunate min nan te ni be ma fango fenzama farali to sama kunate mana tunaya fadiya kama amana tunaya mogodoga kama amana tunaya nyogoya nyini kama bal annana ya de faso kan otuma faso kanna manana anga deme aka kanuna aka sega nyabulu angana to aka nyumangale kake fuya ambolo no kara o man o mami fulike bela tunaka o ka bela jelefu nere tunaka ka banu ka befu ka be barka